ne yɛrɛ somɔgɔ bɛɛ bɛ Sugunikura in kɔnɔ yan n balima bɛɛ bɛ Sugunikura in kɔnɔ yan bon mɔgɔ si tɛ yen ko mun ka minɛn bɔra la a bɛɛ de ka minɛn jenina tasuma in donna 22h ɲɔgɔnna de a daminɛna 22h ɲɔgɔnna de ka yɛlɛ parce que u y'an wele 22h wagati u kuma ne yɛrɛ sɔrɔ u ye vocal bila ne kun u m'an sɔrɔ kɔfɛ de ne ye appel u ye bon o y'a sɔrɔ tasuma ɲagana ka ban an ka yɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ kun tɛ se ka don ye k'i bɛ minɛn bɔ yɛrɛ an kɔni ka minɛnw bɛɛ jenina an yɛrɛ feerekɛlaw an ka jɛ n'a ye sira ka bɔ ni sira bɔra hali ni kasara ɲɔgɔnnaw ko k'u bɛ kɛ fɛɛrɛ bɛ k'a la mobiliw bɛ don ka tasumaw faga hali sisan tasuma ma se ka sa sira tɛ yen nɔ ni sira bɛ yen nɔ k'o bɛ nɔgɔya sira fosi tɛ sugu in kɔnɔ ne kɔni ka laɲini y'o ye. anw ye jɔyɔrɔ kun y'an kɔrɔkɛ nin ale ka baara bɛnnen don sumafeere de ma tiga ni kaba ni sɔ ani malo bon an nana ka sɔrɔ an ka bitigi bɛɛ jɛnnen don an ma se ka foyi sɔrɔ bitigi kɔnɔ ko fɛn min n'a bɛ se ka feere ka wari sɔrɔ a la an nana ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ tiɲɛnen don bon an kɔni degun min kɔni b'an kan kɔni an b'a ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ne fɛ komi y'an sɔrɔ nin ala lajarabi de don ni mɔgɔ min se kɛra min ye ka an dɛmɛ n'o ye an bɛɛ lajɛlen de don. wala 23h ka don 0h kɔnɔ ko tasuma wulila sugu la donc an bɛna waati min na o y'a sɔrɔ sugu yɛrɛ bɛɛ jenina parce que sugu yɛrɛ a tɛ yen bilen yɛrɛ kɔlɔlɔ min kɛra ne ma se ka tasuma faga n'i y'a mɛn ko sapeur bɛ don sira de bɛ yen sira tɛ sugu kɔnɔ sugu sira bɛɛ minɛlen don donc o de kɛra gɛlɛyaba ye tasuma ma se ka faga. an ka sugu sigicogo man ɲi sugu sigicogo man ɲi a ye sugu kɔnɔna bɛɛ feere sugu kɔnɔna ye feere fana tɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ hali ambulance don yɔrɔ sugu kɔnɔ a tɛ sugu fansi kɔni ne m'a ji population tɛ o a bɛ mairie mɔgɔ ninnu de a ye bɛna ka na jamana yɔrɔ in feere mobili kan ka don sugu kɔnɔ cogoya min na mobili kan ka bɔ sugu kɔnɔ cogoya min na o tɛ kɛ kasara min kɛra nin sisan n'a y'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ b'a la a tɛ se nin bɛɛ ma o kɔni y'a sera nin ma mun nana n'a ye ambulance don yɔrɔ bɛ yan pompe don yɔrɔ bɛ yan foyi don yɔrɔ tɛ yɔrɔ nin na foyi don yɔrɔ to hali katakatani a se ka don wotoro min bɛ baara kɛ an yɛrɛ bolo a wotoro don yɔrɔ tɛ yen o bɛ se ka tasuma bɛ se ka kunbɛn o la jɔn bɛ se ka nin tasuma faga n'a sɔrɔ mobili don yɔrɔ bɛ a bɛ se nin bɛɛ ma kasara min sera mɔgɔ in ma sisan i bɛ tasuma nin yɛrɛ lajɛ tasuma ka jeni nɔ n'i y'o jate yɛrɛ minɛ o kasara yɛrɛ ma kɛ fɛn minɛn min fana bɛ ka suɲɛ fɛn nin kɔnɔ a dan tɛ dɔn mɔgɔ ye kasara don n'o fana kɛra suɲɛ don ye o fana ye don ye yan fɛn ninnu nɔ n'i y'a jate minɛ dusukasi dan don i tɛ se k'a fɔ k'a s'a dan na fɛn bɛɛ ni ala tɛ i bɛ don sugu kɔnɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni min bɛ sugu kɔnɔ bi tiɲɛni min bɛ sugu nin kɔnɔ bi a se k'a fɔ kɔni an bɛ min fɔ toujours de temps an bɛ dugawu ye kɛ ala ka nin ko dan sira la an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini gouvernement fɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ ka jamana kɔnɔden n'i bolo fɛn lakana n'o tɛ lakana tɛ sugu kɔnɔ dɛ sugu ye i n'a fɔ n'importe qui k'a bila a yɛrɛ ma min ka di min ye sigiyɔrɔ min na o b'a sigi ye bon an ka sugu nin dɔrɔn tɛ dɛ hali carré kɔnɔna feere min b'a ka feerekɛ minɛnin dɔ sɔrɔ o bɛ se k'a ka baara danin dɔ sigi o b'a sigi sira sanfɛ o bɛ baara kɛ mairie mɔgɔw ɲɛ bɛnna ma i bɛna 100 min na ou bien 200 min na ka baara kɛ n'o ye o ye magosa ye di jamana ma jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka ma fɛnɛ i ta k'a daminɛ suguba ma ka na sugu kura la i tɛ don a fansi kɔnɔ bi k'a sɔrɔ ko tiɲɛni tɛ don sugu yɔrɔ min na k'a sababu kɛ sugu sicogo man ɲi an ka mali sugu sicogo man ɲi fewu a sugu sicogo man ɲi k'a sababu kɛ mairie mɔgɔ ye de i bɛ don sugu kɔnɔ ka don sugu kura kɔnɔ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni gansan de b'a kɔnɔ alajɛ i bɛ moto taxi ta sisan k'i bɛ don ni mɔgɔ y'a kɔnɔ i tɛ se ka don bɔyɔrɔ bɛ min bɔyɔrɔ tɛ yan i bɛ don sugu kɔnɔ ka bɔ sugu kɔnɔ bɔyɔrɔ t'a la hali sennama tɛ se ka tɛmɛ an ka sugu ninnu kɔnɔ walahi. kuma foyi tɛ a yɔrɔ in bɛɛ jenina ne y'o sigiɲɔgɔn an ka yɔrɔ bɛɛ jenina foyi ma bɔ yan n'i yɛrɛ laji fadiga olu ka magasin saki feere bitigi a bɛɛ jenina Basago ka yɔrɔ sugu foyi de ma bɔ an ka minɛn foyi tɛ min bɔra yan hali furanna a ma bɔ fana kɛra tɔli ye depuis 23h fo sisan sapeur bɛ baara la u bɛ ka don ni ji ye fan bɛɛ fɛ hali mobili tɛ se ka don yɔrɔ min ji de bɛ ka don arakɔri bɛ ka sama ka don mais tasuma in bɛ ka ɲaga ka taa fɛ de 23h fo sisan a bɛ heure jumɛn bɛ yen minɛn foyi de ma bɔ yan yan yɛrɛ kɔni banaba place in kɔni kɛrɛfɛ kɔni n b'a fɔ sanfɛla minɛn foyi tasuma tɔ bɛ ka ɲaga de ka taa fɛ ne fa foyi. Wa sapeur nana kɔni u seko ka tɛmɛ sira de tɛ yen sugu la an kɛlen don ka siradaw minɛ kɔnɔlaw bɛ minɛ sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ jusqu'à présent tasuma b'anw yɛrɛ ka yɔrɔ la sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ ne yɛrɛ taara kulew dalaku ka na u bolila n nɔfɛ ka na mais sapeur ma don yɔrɔ sɔrɔ mobili don yɔrɔ tɛ sugu la hali arakɔri don yɔrɔ tɛ minɛnw yɔrɔ siraw bɛɛ minɛlen don État b'a lajɛ k'an ka sugu ne sapeur kun don yɔrɔ bɛ bi tiɲɛli sera yɔrɔ ma a kun tɛ se